tigila mugo kode donc ni mbeya irana hada maden ka ke mugo ka ke jogo nyuman tigiye da juguya kuma lankolo fo hada maden ki yere kolo sama وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل رسول الله عن أكثر من يدخل الناس الجنة قال تقوى الله وحسن الخلق وسئل عن أكثر ما يدخل الناس النار فقال الفم والفرج. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمع أبي هريرة ملك جيكاباما قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الناس الجنة هو يجيدين ينكا ko bara juman kacha ka mugolla do arjanna kono qala taqwa allah ciden ko Allah nyasranya ba fu ninde ma kalimatun jami kuma de fulen ni kuma min na be fencha man faranyonka mana finwo fenye ni ala de nyamariya na ye ko ke ani ni ala ibali mununa ko toye ulude to ko taqwa imitisali awamirillah wa isnabi nawahihi ala nyamarani minye ko ke ala yi fatanya ka bo min na ko toye o de togoye ko ala nya siranya o de be ke sababu ye ka do hadama den ni jahannabacce ka do ni la jabacce awa ciden ko jogo min ka cak hadama den la do arjanna kono ko ye ala nya siranya de wa husnul khuluqi ani jogo nyuma ala nya siranya ani jogo nyuma nununde ka cak hadama den la do arjanna kono وسئل عن أكثر ما يدخل الناس النار ويجيدين ينكا فنا فين جمع كتشك هذا مدين فنا دو تاسوما كنو قال الفم والفرج جيدين كدا أني نفلا نونون دي كتشك هذا مدين لا شيء جهنم بل ما هذا مدين نه ode ya to doni ke bawo do ko koy ne nyi ka warade ya to e dro ya labila dura bidu mogo kan ne yin nembe komi warade iya bila doro abidu odi ato ewa dondola chide sallallahu alaihi hadisa dola ako afala ukhbiruka bi maliki dhalika kulli adalla kafo muajibun jabal ya qala nabi sallallahu alaihi wasallam muajibun jabal afala ukhbiruka bi maliki dhalika kullu tumami ko dobe ayun fo muajibun maliki ako majuma muajibun jabal ma muajibun jabal ako majibun jabali yalin ke kibariya ko min ben nin ben maranka bo fiyewa ko min ben nin ben maran ko fiyewa maju ko shi da nya yere nemina ako kuffu alayka haja ako nimina in nemina Allahu akbar she in nema de maju ko cide ako yala ya ambake ka kuma munun fambe minanu ye lagara ciiden ko sakalitu ka ummuka ya muad ako maju ba ma den soro koy وهل يكب الناس في النار على وجوههم أو قال على مناخرهم إلا حسائد لسنتهم تيرنكم ماجو يالو بين مغو بري ونيداو كجهنم كونو منا وبي يالو بين مغو بري ونون كجهنم كونو منا نو كننتي فنته maju ni ya ni alay mugo biri jahannaba kono nyeda ka uba yi biri nun ka jahannaba kono inne nde sababu ako inne mina bari parce que ne fule ale de be korofoli wo kewo ne fule be ale de be parce que munna alama sufe wo tofo ama bolofo ama senfo aye nende fo parce que bolo ni ko ka ciali ke ni bolo so ni bolo imbe seke ni ko ka ciali ke ni senda be seke men nende be seka tile mu manke abe kuma te seke oda to cide nya le kere kere ya sufe wo tola kafo akun ne ka caka hada model la se jahannaba ma ka mushrikiya kuma fon nende be seka ka bidiya kuma ko nende be seka fo ka mugo korofo nende bake kan ne mi yake nende bake ka sigi ka ala ka mugo nyuma ulla gosi ku sakute fun nende bake nen ka teli nen ndebe hada model la se jahannaba ma ka chaya hada model ki nen korosi ewa afula na munye ewa nyefela nyefela fana ka caya ka hada madella se tasumama parce que jeneya be kene aleye alluwati min ye yere ce ka ce nyinu be muso ka wasadu muso da fana be kene nyefela be fana de be jeneya uke ale de be gorjigene ya uke
ale fana kateli ale kacha ka hada madalla sai tasmama be malumon cide nye nin fula min fo an kasi sote kono la ni yala nin fula min ale ndo wa okay ne on ko ni la marahim rabbi rejo soso wala facebook wala kuma be fo cogo min kadiya jankon ka jamana foreign service mosila cogo min kadiya be fo akera sa jamana nyire kera sa dinya jamana to nunu hari kafir jamana kuma munun te se ka meye o de be na fo an ka jamana la abe ku fana abe ku me ambe ala dele ala kana ni sansema de ambe ni la halamin na kambon ni na dinya jamana to kuma min te se ka fo na mali be se ka fo jima jamana to ite se ka kewale min ken na mali ay be bismillah ba ke fana ala de kambon ni na ka boda nyuma dama an ka bonni na jenia ko ni fule jamana kono an ka telefoni ko ni dugu ka je ube wa tile ka bi te su wa dugu ka je ube ni dugu jera tile ka ta bi kuma do mana muso ye kono ta yamfe de aye den soro ni chogola de aya kete de ni nye kono da ni na aute tile te bo ka bini o telefoni mana ambe ni ke chogodi tile te bi dugu ka je o telefoni mana ambe ni ke jogoda aya kete jenia yere kera komi fen dagale jamana kono yere akera komi fen dagale donc ciiden fana ko sallallahu alaihi wasallam ako ko munun kacca ka hada madalla sai jahannama nin ko fula de do da ani nyefela ala kan kisi kantanga donc hada madin ka sen nin ko fula i janto nono na de hada madin ki janto nena i janto ika kursi jalala muso i janto ika tafe bolola وعنه رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وخياركم لنسائهم رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح ثم ابن سمين رحمه الله أيني حديثا سره كوني فلا كاتشا كهذا مريل لسي جهنم aku ode ya to silamiya sariya saddu jarai silamiya sariya ye sira daftugu kata jeniya macogo ya bela ni aya soro silamiya sariya be jamana la silamiya sariya ye ewa minye kogo ye de ube amba fo minye giriya si girima ala yo de kori jeniya la ka sira be daftugu kata ma pour mogo kana shama famana min qalwi rajuli bil mar'a silamiya sariya ya haramuya wali ce wali musa kanan lankono ya yorola cire nya na ta hadisa dola ako wali ce ni wali musa man lankono ya yoro sila na ye fula ya usaba na shaytane de awa mo kana daire la de konne almami de ni alen sana ba ne wajuli kala de ne ni muso be sega lankono ya kana daire la shaytane ma fere mo sila kebo yere kolo shida awa wode ya to silamiya sariya yo haramuya silamiya sariya ya haramuya ko wali muso kana nyeda bo wali cew koro kani nyeda uye wode ya to silamiya sariya ko muso nyeda kadatu saddu jariya wali cew kani ye nu ubella jarabila wa nahal mar'atu an taqida bil qawli fayatima alladhi fi qalbihi marad silamiya sariya ya nati qur'ana kolo kono ko muso wali muso ni be wali ce kuma nyogonya ikani ka kuma ika kalma jigi togoya dora ube ka kuma fe togoya dola ni nogoya suguya doye ni adusukumbe tamakeila na adusukumbe tamakeila donc wodi ata be kanka jamana ide kono wodi ato hari ewa mufti baw ni doni ke baka baw ko hari ni ewa muso be qur'ana kala ko karamugo ye akaramugo ye ni ye cede na be qur'ana kala ika puri ka lamya ka tajwidi kani o ko kana akanye akana qur'ana tajwidi komi ni chebe qur'ana kala ba kanye chokomi che manka ka mikro di musoma ko be sige ko be qur'ana kala ka tajwidi don ke banyu mo gura haramu de sunna mo goro cheikh albani ka kasetu baka don ke bawo toba ka buka kitabu kono hari muso kana mikro ta ko be qur'ana kala ka tajwidi ni wadi cew ba lame na tenya na akakala pura ka lame akakala kan shempulu la kana tajwidi kala qur'ana harafu be to mi qur'ana kuno dura akakala kana kunna ka kana idghamuke Sheikh Albani yodefo akwa kana mikro da man na be kunna ni idghamuke de ka tajwidi ke de ko ba lamere ako tebbe
ala de ko muso kana kan ke cogoya dɔ la ka kan man ɲɔgɔnya cogoya dɔ la ni wali cɛw bɛ tamake ala n'u dusukun bɛ tamake ila khayri dhalika ka taa ninnu na ɲɔgɔnna na silamɛya sariya ye barasi min dɔ muso ka ko la a ko muso kana taama ni jumurami t'a la muso kana taama ni jurami t'a la muso ni wali cɛ kana lankolonya muso kana a ɲɛda bɔ wali cɛw b'a ye muso kana kuma wali cɛw fɛ ka kan min jigi cogoya dɔ la ni muso sahawa bana bɛ min dusukun na kana tamake la nin bɛɛ de ɲɛfɛlaw bɛ tanga cogo min silamɛya sariya ye barasiba de b'a la hadisa juman kalan na وأنه رضي الله عنه كارثة من أبي هريرة ملك جكبواما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ko ala ka ciden ko sini nema baka akmal mu'minina imana ahsanuhum khuluqa ko mu'minu bela mu'minu min kalli man da falendo katema beka munun jogo kany mu'minu bela mu'minu munun nu kalli man da falendo katema beka mu'minu munun jogo kany wa khiyarukum linisaihim aw mu'minu fana kam mo sugantule nyewde mo go munun be nyuma yake u kam musoye aw mu'minu kam mo sugantile nyede munum be nyuma yake o ka demba yawe abe ko mina na ya hadisa wurela wa khiyarukum linisaihim akam mo sugantile munum be nyuma yake awa o ka musowe khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli hadisa wurela ciden ko akaso herama min be nya demba yama ne de be nya ka demba yama katima beka adamade ni bi ka demba ya kono ke jogo nyuman tigiye ika demba nu ko karasa jogo kanyi ka demba ya folo de ka folo ika demba ya folo de ka jogo nyuma do folo wode kanyi me ibe don ye na be demba ya kono abe komi wara na ye salamu ke dudala ube dudala ko be jade beti abe komi wara ba don to fu de sokono me ni abora dugo kono wa abeta wali muso be tilunge keni bombo sewe be tilunge kena aka telefono ye dobe isiga kayere a jogo kanyi katemuluka be jogo nyuma ke bara yoro wula jogo nyuma be ani mo wore wuce me kana do du kono wara donna muso te se ka girala den te se ka girala fo te se ka girala me bara yoro wula wali muso be tilunge kenaye wali dum be tilunge kena mo wore be tilunge kena ni bebe tilunge la ko karasa kono birama nana na dro anyinte do ka soro ka du kono wara do wote jogo nyuma yo ika demba ya ni ka kore de ki ka jogo nyuma ya do foro wode kanyi wodi ato aishatu amba aishatu nyinin kara ko ciden ka ya wala halaye jumai na baka sokono amba aishatu ko halati kana fi mihnati ahlihi akon ni ciden ba ka sokono be baraka ka demba ya ka ciden to aka sokono ciden be bawo ababiri ka babiri ka nonobo ciden be aka samara na juru tigira ba ka samara juru aba siri ka to aka sokono cide na ka doloki yoro min farala a yerebe misalita ka kala ka kole ka ta ka sokono aba ka dembaya ka bara mise munun be abu demala mais ni sali wala dron abe bo ka ta sali yoro la donc mogo kan ka ke o cogo de la i ka nya i ka ka dembaya ma i ka nyuma ya ke ka dembaya ka jogo nyuma ta ka dembaya de segere foro wulu ki ka jogo nyuma ya do ka teme beka e wa ciden ko an ka mogo sugalinte ube awun na mogo min kanyi min be nyuma ya ka dembaya de donc dembaya amma fo i kana nyuma ya ke mogo rede i ka dembaya nyuma ya ni jogo nyuma yelen ko fe ka jogo nyuma yira i ka dembaya la i ka du kono o ko fe sa ibe ka jogo nyuma iba yira jinya mogo tola ika dembaya kelen ko fe ki ka jogo nyuma ya do ini jinya mogo to chela fana ewa ibiya jogo nyuma ya yira lo fana la ka jogo nyuma yira la me e ka ke akisue eni jinya to jogo nyuma be yiro la mina na ika dembaya kono jogo nyuma te yiro la wote silama da falen ka jogo ye jazakallahu khair subhanakallahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk